Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu munna adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc awra an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw la sɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛdɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badra ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci. Duba jama n'o ye savant privé Nuraniya jama ye an bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye ka dugawu kɛ farafinna ni farajɛla bɛɛ ye k'Ala ka diɲɛ ɲɛsuma ka diɲɛ lamɔgɔw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya k'an bɛɛ seko k'an ye k'an sago k'an ye fɛn minnu bɛ an hakiliw la ni an ka laɲini o ye n'o ni Ala ta ti ban an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka don an n'o cɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma k'an ka laɲiniw sabati ko ɲuman na min n'Ala ta bɛ bɛn Ala k'o bɛɛ ɲɛ min n'Ala ta ti bɛn Ala ka hakili ɲuman d'an ma ani ka yɛlɛmani don an ka kɔɲɔw na ka an sago bɛɛ lajɛlen k'an ye an bɛ dugawu kɛ maa minnu ni an man kɛnɛ Ala ka kɛnɛya di ani banabagatɔw ma minnu ka kɛnɛya an b'a yɛrɛ da Ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan sini kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ se bɛ dɔɔni minnu bɛ an minnu bolo Ala bɛ Ala ka dɔ fara an ta kan ka barika d'a kan dɔ tɛ minnu fɛ Ala bɛ Ala k'olu sɔn ka sentanw ani kɔriw Ala k'u sɔn u sɔnbaga ka di Ala ba ye an bɛ dugawu kɛ hali bi minnu kɔnna ye Ala ka hinɛ o na an yɛrɛ n'u bɛ taa jɛ min na Ala ka t'u nɔgɔya an n'u ye Ala yɛrɛ k'an ɲɛ k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ka denw kɔnɔ Ala ka bato bɛɛ marako ɲuman na k'an ka batow minɛ k'an denw ladon donko ɲuman na ka denw kɛ silamɛw ye k'u kɛ maa ɲumanw ye an b'an seko dama yira dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka silamɛya jidi ka kafiriya nagasi inshallah olu tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ ka bɔ ni Ala tɔgɔ ba kelen ye n'o de ye Alahu yɛrɛ zaati ye